Anga wale ɲuman wale bɛ ka lasago Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ ye ko aw bisimila dɔgɔkun kunnafoni kɛnɛ ka kunnafoni minnu bɛ tɛmɛ Sherifila TV Jabaranin sanfɛ dɔgɔkun kɔnɔ a kunjɛtɔ k'olu ta bakuruba k'o lase aw ma a bɛ tali kɛ o de kan k'a fɔ ye ko aw bisimila a kɛnɛ kan fana. Mali silamɛdinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a bolofara cokora sigida 6nan na ni o ye a bureau communal ye. A ma ladɔnniya k'a fɔ o kɛnɛ kan diinɛ ɲɛma sigida ɲɛma bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mali silamɛdinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayida Sherif Usman Madana Haidara o baaraw kɛra ka bɛn ni dimanche octobre kalo tile 28 tɛmɛnen ye Yirimajɔ Sema 2 la. An ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Sherifila TV Jabaranin tɔgɔ la Abdul Karim Sakɔ n'a ka jadala Ibrahima Kulibali. Asilamɛw nin kɛnɛ in kan an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn ka sɔli an ka kiraba kan ni Muhamadu do sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka sɔli a so dunke sanimanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan k'an ka foli ɲɛsin nin jama sanima in ma nin jama barikama in ma ni o ye kuranɛ jama ye leader ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan Jamiyat Ansar Dinul Islamiya mɔgɔ minnu bɛ yan Ama Sise a balima minnu bɛ yan n'a dɛmɛɲɔgɔn minnu bɛ yan an ka foli bɛ a bɛɛ ye yan ye an balimaw de ye ni o ye an balima filaw u ka kuranɛ durusi yɔrɔ min ni u y'a dayɛlɛ tari silamɛdenw na se ka kuranɛ durusi yan faamu cɛɲi kɔnɔ ani kuranɛ faamu ko ɲuman kɔnɔ ko bɛɛ ye seko de ye sinon ama silamɛ min don a ŋaniya ka ɲi a cɛsirilen don filaw ka ko la a ma dan filaw dama ma a cɛsirila silamɛ bɛɛ ka ko la a bɛ fɔ de ma silamɛya siya tɛ silamɛya la silamɛ bɛɛ ye fa kelen ba kelen de ye innamal mu'minina ikhwa o tuma na ama ye o baara kɛ ka silamɛw kala k'u don ɲɔgɔn na ka wuli ka cɛsiri kuranɛ bɛ se ka sanga sɔrɔ ka taa ɲɛfɛ cogo min na tiɲɛ don se t'a yɛrɛ ye ni seba ye a bɛ min kɛ an b'a dɔn tuma na a ɲininen don silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ maa o maa bɛ se ka dɛmɛ don nin yɔrɔ in na a bɛ se ka yiriwa ka jidi cogo min na tari kalandenw na lafiya karamɔgɔw na lafiya an b'o dɛmɛ ɲini silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ tuma na silamɛ n'i ko a y'a kɛ a kan ka ye a yɛrɛ bɛ dɔ kɛ hali n'o dɔgɔyara mɔgɔw ka caman bɛ fara o dɔgɔman kan o la an y'a kanu nin kɛnɛ in kan se wɛrɛ t'an ye dugawu kɔ an b'o kɛ an bɛ tila k'a fara kan nin ye $1,000,000 ye u k'o fara kalanyɔrɔ baaraw kan a bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na Ala k'a yiriwa a ŋaniya ɲuman bɔra minnu na Ala k'a kɛ alijinɛ sara ye Ala k'a n'u laban ɲɛ aw minnu fana nana Ala k'aw bɛɛ sara Ala k'a alijinɛ nɔgɔya ɲɛ Ala k'an ka hamiw dilan kuranɛ yɛrɛ bonya kama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Agowa Amerikikaw ka baara ɲɔgɔnya sira dɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jago bina k'u ka sanni feere o bɛ se ka nɔgɔya Mali ni Ameriki jamana ni ɲɔgɔn cɛ cogo min o de kɛra sababu ye ka kɛnɛ sigi sen kan ka Agowa yɛrɛ ɲɛfɔ sɔrɔ bosobaw ye o bɛ se ka faamuyaw sɔrɔ a la siraw minnu kan ka se ka minɛ walasa ka min ye Ameriki sɔrɔw olu ni Mali taw ka se ka falen ɲɔgɔn na cakɛ ɲɔgɔnya nasara la ko baaraw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya o baaraw kɛra ka bɛn ni araba octobre kalo tile 31 ye an ka ministre min ɲɛsin bɛ jago ko ma ale ka nɔnabila tun bɛ a kɛnɛ kan Amerikikaw ka lasigidenso min fana bɛ Mali jamana kɔnɔ lasigiden min bɛ wale kelen kɔrɔsigi min bɛ a kɔrɔ ni o ye conseillère économique et commerciale ye ale fana kun bɛ yen Fatumata Yeya Kane ni Samba Traoré ka fɔ la jɛka baara min ni o bɛ Ameriki jamana ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ a labalolen don o misaliya dɔ ye nin lajɛrɛ in ye ni o bɛɛ sɔrɔla Ameriki jamana ani farafina Sahara jamanaw olu ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔ cogo min na nɔgɔya bɛ se ka don nin jamana ninnu ka sɔrɔw cogoyaw la lajɛ in yɛrɛ dakun bɛ boli fɛn min kan o de ye sɔrɔ bosobagaw Mali jamana kɔnɔ ka olu ka dɔntaw kawiriya ni lafaamuyaliw caman ye sariya sen labaarali kan ni o bɛ wele ko Agowa min ni o sariya sen taara Ameriki jamana fɛ walasa ka nɔgɔya don farafina jamana sɔrɔ cogoyaw la. Atelier d'information et de sensibilisation do an b'a wele k'a fɔ atelier d'information et de sensibilisation ka mɔgɔw kunnafoni loi in bi yan fɔlɔ
a bɛ avantage mun de a filɛ mɔgɔ min b'a domaine kɔnɔ u k'a dɔn ni avantage bɛ yen et k'u lamɛn fana minnu bɛ ka a kɛ déjà keleya jumɛn b'u bolo a kɛli ko la dɔw bɛ yen nɔ o ye texte kunnafoni dɔnbaliya ye dɔw bɛ yen nɔ u ma information caman sɔrɔ pour que tile kuturu échange ka kɛ anw ka difficulté ye nin ye solution ye nin ye n y'a ɲini comité mɔgɔ fana fɛ u kana da Bamakɔ dɔrɔn ma ni ɲɔgɔn rencontre kɛra yan nɔ kɔfɛ u ka ɲɔgɔn initier tuguni ka taa région tɔw la i n'a fɔ Kulikoro Kayi Segu Sikaso Mopti voire même Tombouctou Gao Kidal Tawdini et Menaka ka yir'u la k'a fɔ ko nin système bɛ yen mɔgɔ m'o domaine kɔnɔ parce que qui parle artisanat a bɛ Mali région bɛɛ de kɔnɔ n'i ye textile fana fɔ a bɛ Mali yɛrɛ région bɛɛ de kɔnɔ n'a fɔra ko an bɛ coton kɛ ka tɛmɛ jamana Afrique bɛɛ kan a ka kan ni information ka di mɔgɔ ma mun b'o domaine kɔnɔ o bɛ fɛɛrɛ tigɛ olu fana bɛ se k'an ka coton bayɛlɛma cogoya min na ka taa n'a ye marché américain na à titre d'exemple an y'a ye jamana dɔw bɛ yen nɔ olu ye $1 milliard exporté ka taa États-Unis pourtant coton t'u fɛ yen nɔ u bɛ coton san jamanaw minnu bɛ coton dilan k'a transformer u fɛ yen nɔ k'a réexporter ka taa États-Unis donc u y'a fourni au cas compagnie dɔw bɛ yen ko Volmark ka jean dilan ils ont exporté plus de $1 milliard donc n'o ɲɔgɔnna bɛ yen an bɛ coton kɛ mangoro b'an fɛ yan citron b'an fɛ yan noix de cajou b'an fɛ yan bref produit caman bɛ an fɛ yan minnu éligible don ni programme na a ka kan an ka kunnafoni di olu ma ka fɛɛrɛ kɛ olu fana ka se ka taa ni exportation ye ka taa États-Unis o ye chambre ka mission dɔ ye appui aux entreprises. Amérique jamana lasigiden so Mali jamana kɔnɔ yan min ni o ka caw ɲɛsinen no sɔrɔ koɲɛw ɲɛnabɔli ma a y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko sɔrɔsira caman de bɛ Mali jagokɛlaw bolo minnu ni u bɛ nafa sɔrɔ u la Amérique jamana sugu kɔnɔna na ni o dɔ ye yiri ɲɛji ni u ko ma ko gomme arabique ka se situluw ma o n'a ɲɔgɔnna caman Amérique jamana ka ni sariya sen ni o ye AGOA ye a lawaleyali ni a fɛɛrɛw labatoli a bɛna yɛlɛmaba don farafina Sahara jamana sɔrɔ cogoyaw la diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. AGOA essentiel ye produit hakɛ dɔ bɛ yen 4600 produits o bɛ se ka don États-Unis sans frais de douane donc o fana ye dɛmɛ dɔ ye pour que an bɛ se ka commerce bonya cogo min na commerce bonyali o bɛ dɔ bɔ an ka sɛgɛn na. Oui, komi anw dɛsɛlen bɛ ka profiter à la pleinement parce que Afrique yɛrɛ kɔnɔ farafin jamana minnu profitera la o ye minnu bɛ pétrole ni a n'a ɲanaw fɛn na parce que olu bɛɛ b'a la mais anw komi an ka production man bon ka s'o la bon production mun bénéficiera la fɛnɛ o ye minnu bɛ bɔgɔlanw ani samaraw dilan o fɛ donc an ka rôle de ye olu organiser ou former pour que u ka a ka caya u bɛ min kɛ a ka caya ka dɔ fara a kan an y'a ye k'a fɔ caman bɛ yen u tɛ a sariyaw dɔn o atelier kun ye dɔ ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ donni min na i n'a fɔ bi Mali jamana ma ni sariya sen tɔnɔw bɔ kosɛbɛ k'a sabu kɛ sira caman koroninw ye minnu ni u b'a kan ka olu ɲɛɲini. Don gɛrɛngɛrɛnnen minnu ɲɛsinnen don farafina izini ko ma o kama ko journée de l'industrialisation de l'Afrique nɔvɛmburu kalo tile 29 a n'an décembre kalo tile 2 don yanni o cɛ minisiriso min b'an ka jamana kɔnɔ ni a ɲɛsin bɛ izini ko doni ma bala a ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni tarata octobre kalo tile 30 ye minisiriw dagayɔrɔ la cité ministérielle ka ɲɛfɔli kɛ kunnafoni dilaw ye labɛn kɛcogo kun ka minisiriso fɛ ka ɲɛsin don gɛrɛngɛrɛnnen ninnu ma Abdul Karim Sako ni a ka jatala Dramane Male kun bɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la. Minisiriso min ɲɛsinen don usine ko ma an ka jamana kɔnɔ u ni cakɛda min n'a bɛ fɔ a ma ko organisation patronale des industriels n'o ye OPIE u n'u dɛmɛbagajɛkulu Nations Unies ka cakɛda ONUDI fo ka taa se agence Spirit ma u ye don kɛrɛnkɛrɛn don min n'a bɛ fɔ a ma nansarakan na ko journée de l'industrialisation de l'Afrique JIA ka don kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin usine koɲɛw ma farafina jamanaw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya ma an ka jamana n'o ye Mali ye o baaraw ɲɛbila baara hukumu na minisiri min ɲɛsinen don usine koɲɛw ma an ka jamana kɔnɔ ale ye kunnafoni lasilaw bisimila a ka cɛkɛda kɔnɔ walasa ka se ka kunnafoniw cari u ni ɲɔgɔn cɛ ni don kofɔlɔ in na laɲini min b'a la o de ye k'a fɔ jɔyɔrɔ min bɛ usine na jamana ka ɲɛtaw la fo ka taa se denmisɛnninw ka baara koɲɛ ma maa minnu ka baara bɛn bɛ usine ko baaraw ma jamana kɔnɔ ka se ka ɲɔgɔn ye ka hakilinaw falen ka dɔnniyaw falen falen usine koɲɛ a bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ baara minnu ni usines b'a kɛ kɛrɛnkɛrɛnya ma an ka sumafɛnw bayɛlɛmali o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ caman n'a bɛ fɔ a ma nansarakan na ko made in Mali
n'o de ye k'a fɔ an yɛrɛ ka sɛnɛnew an k'o dun kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ minisiri yɛrɛ bolo minisiri min ɲɛsinin bɛ usine kɔɲɔ ma an ka jamana kɔnɔ ani l'organisation patronale des industriels fo ka taa se nations unies ka lasigiden min tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye ONUD ye. kunba yɛrɛ ye min ye ka autorité politique population ka bɛɛ hakili lajigi k'a fɔ ni industrie tɛ n'an ma yɛlɛma don an bɛ fɛn minnu produit an ti bɔ nɔgɔ la ni yɛlɛma donna la o bɛ na ni baara ye n'o yɛlɛma donna la o bɛ na ni richesse ye n'o yɛlɛma donna la a bɛ na ni valeur ajoutée ye fɔlɔ a tun bɛ fɔ ko pays développé o ye minnu bɛ ɲɛfɛ bi a bɛ fɔ de ko pays industrialisé o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ i tɛ développé ni ma industrialisé bon comme an bɛ kɔfɛ donc san o san an bɛ profiter ONU ka don in na ka mɔgɔw hakili lajigi bon ala barika la kabini san damadɔ an ka ɲɛmɔgɔw bɛ an suivre la n'an ye min fɔ an bɛ sena komi an bolo b'a la gɛlɛya minnu b'a la an b'o f'u ye o gɛlɛya ninnu bɛ wuli cogo min na an b'o fana f'u ye u bɛ k'an suivre caman kɛra mais caman bɛ kɔ la ka kɛ. Ni don kofɔlen min filɛ nin ye a baaraw bɛ daminɛ novembre kalo tile 29 ni ka taa kuncɛ décembre kalo tile 2 san 2018 minisiri Mulayi Ahmed Bubakar a yɛrɛ k'a fɔ nin ye hakilina ye min bɛ olu dɛmɛ u ka baara la sabu a bɛna kɛ sababu ye u ka se ka dɔn min ɲɛna walima min ma ɲɛ usine baarakɛlaw ka se ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan walasa usine koɲa bɛ se ka sabati cogo min na ka d'a kan jɔyɔrɔ min bɛ usiniw na baarakotanya kɛlɛli sira kan. Bɛɛ y'a mɛn an ka président ye min fɔ a ka discours d'investiture la ɲɛna a ko a ye Mali bɛɛ ka président ye ko a ye industrie ka président ye a ye emploi kɛ président ye bon ni mɔgɔ ye nin fɔ bɛɛ b'a dɔn industrie ani emploi u bɛ ɲɔgɔn fɛ olu de bɛ ɲɔgɔn dafa ni ye usine jɔ fo baarakɛlaw ka kɛ a la o baarakɛlaw ye jɔnni ye maliyɛnw de don ni journée tɛmɛna fana hakilina minnu bɔra la conclusion minnu bɔra la an bɛ na o kɛ baarakɛ mina o bɛ na kɛ an ka baarakɛ mina donc ne ni mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ na an sigi ani industriel k'a lajɛ an bɛ se k'a kɛ tiɲɛ ye cogo di. Ni journée de l'industrialisation de l'Afrique n'o ye JIA ye ni y'a ta ko 7nan ye a bɛ waleya farafina jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an ka jamana a dɛmɛbaaw o ye Union africaine ani Nations unies cakɛda sira fɛ n'o ye ONUD ye an'u jɛɲɔgɔn wɛrɛw baara caman bolodalen don a koɲa kɔnɔna na feerefɛnw bɛna yira adamadenw na ni ka na ni dɔnniya wɛrɛw ye k'o yira adamadenw na min bɛ tali kɛ usine koɲaw kan k'o bɛɛ lajɛlen yira adamadenw na a baara bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya ta mɛ ka di jamana ɲɛmaa ma Ibrahim Boubacar Keita wa a bɛ kɛ Parc des Expositions de Bamako la. Ka bɛn ni ɲɔgɔndɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo ye ni o ye octobre kalo ye ɲɔgɔndɛmɛ min ni jamana ɲɛmɔgɔw kɛn bɛ k'o cogo walasa a ka jɔ bɛɛ lajɛlen hakili fɛ cakɛda min b'an ka jamana kɔnɔ ni a ɲɛsin bɛ baarako ma agence nationale pour l'emploi ANPE ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka dɛmɛba kɛ baarakɛ minan na ka ɲɛsin mɔɔw ma kɛrɛnkɛrɛn ni ɲɛna n'a ma ɲɛ k'a fɔ a tun bɛ ka kɛ dɔgɔkun min na o dɔgɔkun fɛnɛ ɲɛsinnen don denmisɛnninw ka baarakow ma o kɛra ka bɛn ni ntɛnɛn octobre kalo tile 29 ye ANP du kɛnɛ na minisiri min ni o ɲɛsinnen don denmisɛnninya ni fasoden ɲumanya hakilina carinni ni baarakow ma ale kun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se maa caman wɛrɛw ma Samayira Sanogo ani Ibrahima Kulubali olu kun bɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la. ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ni nin ye a ta ko 24 ye o ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye mɔgɔw bolo minnu ka baara bɛnnen bɛ yiriwali sira ma o ka cɛsiri caya ka ŋɛniya yira kɛ ka kɛ ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye baara nin sigi sen kan walasa ka ɲɔgɔn dɛmɛ jidi ni ka kɛrɛfɛden kɛlɛli baaraw ma cogo min na o min bɛ kɛ sababu ni ka bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye baarako nasira la jamana kɔnɔ san 2018 ta sɔni kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen bɛ o la ANP ɲɛmɔgɔw fɛ ka daa kan o b'a fɛ ka wulikajɔ kɛ ka kɛ ni o ka caw taabolo ye ka se ka ba don an ka baarako la ni ka baarantanya kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya musolamɔgɔw fan fɛ ani mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu ye mɔgɔ lajuratɔw ye o de la o ye kɛnɛ in sigi sen kan o la nin dɔgɔkun in denfaya tun bɛ mɔgɔ min bolo a tigi a y'a ka nisɔndiya yira ka kɛ ni baara in kɛlen ani danya min filɛ ka da ale kan. Bon vraiment bonya min taara ka d'an ma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ani jamana marabagaw fɛ vraiment diyara n ye a bonyana ma parce que u jɛra ka ne choisi
k'a sɔrɔ ma bɔ a kalama ka n kɛ parrain ye mois de solidarité n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye ne bɛ welekan min di denmisɛnninw ma o de ye toujours an k'an cɛsiri parce que jamana nin filɛ nin bi jamana si jeune t'a ka jamana bila ka na an ka jamana jɔ an ye yan nɔ anw yɛrɛ de bɛ se k'an cɛsiri an ka jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ ka se k'o a labɔ wala an bɛ welewelekan da min da denmisɛnninw ye o de ye bamananw bɛ kuma kelen min fɔ a ye n dɛmɛ k'an ka wara faga o k'a sɔrɔ wara kunkolo bɛ jamana ni jeunes yɛrɛ bolo an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'an cɛsiri an ka baara kɛ n'Ala sɔnna jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ mɔgɔ si se ka bɔ a kɔnɔ bi n'anw yɛrɛ denmisɛnninw tɛ an kɔni bɛ min fɔ denmisɛnninw ye hali bi an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ. Ministre de la jeunesse, de l'emploi et de la construction citoyenne ale ye a ka nisɔndiyaw yira kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni baara in kɛli ye min bɛ kɛ sababu ka dɔ bɔ baarantanya na denmisɛnnin kunda muso kunda ani mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu ye mɔgɔ lujuratɔw ye wa a na kɛ sababu ni ka dɔ fara an ka jamana basigi ani a ɲɛtaga kan. An ka faamaw a bɛ san 24 bɔ u ye mois d'octobre o kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye an ka ɲɛsin maliyɛnw ma an ka ɲɛsin maaw ma Ala ma minnu garisɛgɛ bonya kosɛbɛ ka ɲɛsin maaw ma fana Ala ye bana don minnu garisɛgɛ la donc ministère de la jeunesse tɔgɔ la ani an ka agence nationale pour l'emploi ANP san o san ni baara bɛ kɛ ɲina an ye ni journée organisée an bɛ parrain national fo ka ministère de la solidarité fo ka tila ka fana an ka parrain de la jeunesse fo an y'o de fɔ président ka hakilina ye min ye an ye mɔgɔ min kɛ 4e semaine parrain jeunesse parrain a yɛrɛ ye jeune ye monsieur Doumbia baramuso société ɲɛmɔgɔ don parce que a sɔnna ka kɛ nin parrain ye k'a fɔ fana an ye dɛmɛ minnu ɲɛsin lujuratɔw ma ANP tɔgɔ la ka dɛmɛ minnu ɲɛsin Ala ma minnu garisɛgɛ bonya k'a fɔ san wɛrɛ fana ni Ala sɔnna ma président ka hakilina kɔnɔna na ni bi an y'a fɔ président ka nin mandat filanan o kɛrɛnkɛrɛnnen don denmisɛnninw de ye 4e semaine fana tɛmu ye denmisɛnninw ka ɲɛta entrepreneuriat ani Ala ma seba di minnu ma donc vraiment kɔni an nisɔndiyara kosɛbɛ. Mɔgɔ minnu gɛrɛsɛgɛ donna nin sɔrɔ ninnu na olu ye o ka nisɔndiya yira ko kura k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw ani a dɛmɛbaa tɔn minnu bɛ yen u ka wulikajɔw caya dɛmɛ nasira la kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin mɔgɔw ma ni Ala ka lajarabi ye olu sɔrɔ k'olu kɛ lujuratɔw ye. Vraiment an bɔra sa ka donbolo minnu sɔrɔ sisan vraiment a diyara ne ye a bonyara ne ma parce que ni fɛn fɛn kɛ lujuratɔw ye vraiment Ala b'i sara. Vraiment Ala ka ANP sara a n'a ka jɛkulu bɛɛ ani ministère bɛɛ Amadu Koyita an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn fɛn fɛn ye fɛn sɔrɔ a bɛɛ bɛ ni wasa don i t'a la. An ma ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni minɛnw dili ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma i n'a fɔ moto sen 3 olu 10 finikala machine simple 12 ani brodel 4 moto pompe 10 micro ordinateur 20 fo ka taa se décortiqueuse 2 ma. Groupe Canal Plus u ka baara bɛn bɛ jako mɔ an ka jamana kɔnɔ a ɲɛmaaba directeur général ye dɛmɛ kɛ ka bɛn ni ntɛnɛn octobre kalo tile 29 ye ka ɲɛsin mɔɔw mɔ dalimasa ma nɔgɔya kɛ minnu ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna falatɔw ni yatimɛw minnu lasagolen don u kama ko pouponnière min ye dɛmɛ caman ye k'a daminɛ malo bɔrɛ sukaro nɔnɔmugu aya ni sogow bɛɛ lajɛlen taara ka di pouponnière ma Bamakɔ Amadu Kamara ni Sama Tarawele kun bɛ Chérif la TV Jabarani tɔgɔ la. Hinɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ min taara ka ɲɛsin Bamakɔ denmisɛnnin marayɔrɔ min bɛ n'an b'a wele ko pouponnière Canal Plus a bolofara min bɛ Mali kɔnɔ o ɲɛmɔgɔba ka fara a cakɛlaw kan waleya in diyara u ye kosɛbɛ bari sabu ka da kan a bɛ belebeleba ta ka bɔ u ka degun na min sen fɛ u y'u ka nisɔndiya foli ani barikada kɛ ka ɲɛsin Canal Plus mɔgɔw ma. Canal Plus nana bɔ an ye bi a diyara an ye kosɛbɛ u nana ni dɛmɛ ye ka na se denmisɛnninw ma. Denmisɛnninw mago bɛ dumuni na u mago bɛ fura la u mago bɛ hali ɲɛnajɛlan na Canal Plus y'a dɔn k'a fɔ denw ka hakɛ fana ye hali ɲɛnajɛlan ye olu bɛ telesow de kunna olu bɛ teliw de fɛngɛ kɛ donc u nana an ka salle de jeu aménagée ka dessin k'a kɔnɔ fɛn minnu bɛ denmisɛnninw la nisɔndiya donc o de la ni dumuni bɔra la kɛnɛya bɔra la denmisɛnnin bɛ tulonkɛ bɛ hakili dayɛlɛ tulonkɛ b'a to denmisɛnnin bɛ se ka épanouir donc u nana o fɛnw fana kɛ an ye donc an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn n bɛ directeur monsieur Ndaw n'a ka jama bɛɛ lajɛlen fo parce que a yɛrɛ ɲuman na bolonganden kelen tɛ bɛlɛ ta a n'a baarakɛɲɔgɔn de jɛra ka nin dɛmɛ kɛ ka se pouponnière ma bi donc an bɛ u bɛɛ lajɛlen fɔ ani aw yɛrɛ tuguru kɔ ka na an lamɛn ka na an lakodɔn fana hali bi. Nin cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen
n'u la kodɔnnen don kosɛbɛ jako binakun kan a nisɔnjalen y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin waleya in ka taa ka ɲɛsin nin denmisɛnninw minnu ma minnu m'u bangebagaw ani minnu garisɛgɛ kɛra lujura ye n'u ma fosi kɛ yaasa nin ka u sɔrɔ. O de hokumu kɔnɔ a ye nin dɛmɛ in ta ka ɲɛsin nin denmisɛnninnaka ninnu ma bonya ani karama kɔnɔ. E b'a dɔn octobre kalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye o y'an ka jamana taabolo ye mais n'i y'a bɔ hali octobre kalo yɛrɛ la Canal Plus fɛn dɔ ka gɛlɛn anw ma o ye denmisɛnninw ye n'aw y'an ka programmew lajɛ ni fɛn dɔ denmisɛnninw ta caman b'a la donc bi an ko k'an b'an fara ɲɔgɔn kan ka na bɔ denmisɛnninw ye ka na an se ye min ye nin wagati min na ka na o di olu fɛnɛ ma. An y'a fɔ cogo min na a ka gɛlɛn i ka don yɔrɔ in na ka bɔ i hakililata kana yɛlɛma ko cogo la parce que denmisɛnnin minnu don u ma foyi ɲini ka u yɛrɛ sɔrɔ yan an y'a ye a yɔrɔ dɔw ka gɛlɛn directrice générale yɛrɛ y'a fɔ cogo min na pouponnière ka musakaw ka ca donc an ko an bɛ se ka fɛn fɛn min kɛ k'an bolo fara ɲɔgɔn kan an n'olu fɛnɛ ka se ka dɛmɛ lase denmisɛnnin ninnu ma an b'a kɛ. An tɛna an jɔ fo denmisɛnninw ka kɔrɔbaya ka bɔ pouponnière kɔnɔ an bɛ se ka fɛn fɛn min kɛ k'u sɔrɔ a kɔnɔ k'u dɛmɛ k'u kɛ sini mɔgɔ minnu bɛ se fɛnɛ k'olu fɛnɛ ka tɔw fɛnɛ dɛmɛ an ka laɲini tun ye o de ye donc bi an y'o de daminɛ n'Ala ma foyi kɛ an b'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka continuer ka kɛ inchallah. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko denmisɛnninnaka ninnu n'u bɛ t'u jɔ maa 100 caman na u mago bɛ bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ na su ani tile jango nin wagati ninnu na sabula Canal Plus a ɲɛmɔgɔba Mali kɔnɔna na ale ka nin waleya in a kɛra tare ye min diyara nin denmisɛnninw ani denmisɛnnin ninnu ladonbagaw fɛ. Taama in kuncɛra nisɔndiya hinɛ makari ani majigi kɔnɔna na k'a ɲini Ala fɛ Ala ka denmisɛnnin ninnu balo. O de fana bɛ dansigi dɔgɔkun kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ɲɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw la laseli wɛrɛ aw ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Usumani Zogo de don yan'o cɛ k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.